mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u mako bɛ garisɛgɛ la ka garisɛgɛ sama k'a teliya mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ ala yɛrɛ de y'olu dan k'olu bila diɲɛ kɔnɔ garisɛgɛ yɛrɛ de t'olu la o mɔgɔw bɛ yen hali n'i ye miliyɔn ta k'a d'u ma san a bɛ tila ka ban n'u donna ko min na k'a sɔrɔ hɛrɛ b'a kɔnɔ a bɛ tila ka jɔ o mɔgɔw yɛrɛ de bɛ yen ala ye mɔgɔ dɔw da olu yɛrɛ de kun kan ko ka gɛlɛn kojugu ka sɔrɔ mɔgɔ ka dabali t'u kan ka sɔrɔ mɔgɔ ka juguya t'u kan ka sɔrɔ mɔgɔ ka siri t'u kan olu bɛ se ka wusulan in ta u bɛ taa utiliser n'u ye wusulan in kɛ tasuma na k'a utiliser u mana min y'a la o ye tiɲɛ ye tulu ni wusulan ninnu anw kɛlen don k'a dilan commerçants kama hali mɔgɔ min tɛ commerçant i bɛ se k'a kɛ dawula tulu i mana kɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn na diɲɛ kɔnɔ ni maaw m'i kanu fu don i kɛra cɛ ye o i kɛra muso ye o i kɛra denmisɛnnin de ye o i kɛra mɔgɔkɔrɔba de ye i kɛra faama ye i kɛra fantan ye i mana kɛ diɲɛlatigɛ ko o ko la diɲɛ kɔnɔ ni maaw m'i kanu fu de hali n'i kɛra dutigi ye n'i ka dudenw m'i kanu fu don i mana kɛ sigida la n'i ka sigida la mɔgɔw m'i kanu fu don i mana kɛ hali président i mana kɛ ministre i mana kɛ hali député ye ni maaw m'i kanu fu don o la ka cɛw k'i kanu musow k'i kanu wusulan in fɛnɛ tɛ se ka foyi s'i ma ko ka diya maaw kɔ safunɛ fɛngɛ tulu in tɛ se ka kɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ k'i ko diya maaw ye n'a bɔr'o la tulu in tɛ se ka foyi kɛ ne tɛ mɔgɔ ye dɔrɔn k'a fɔ ko ne nin tulu ta k'a bɛ bana jugu furakɛ ka bɔ yen k'a ye ne tɛ mɔgɔ ye k'a fɔ ko ne nin tulu mun k'a b'i kɛ nafolotigi ye ayi nin tulu in bɛ dawula de bɔ yen k'a d'i ma su ani tile i mana kɛ diɲɛlatigɛ yɔrɔ o yɔrɔ tulu in b'o de kɛ wusulan in ye garisɛgɛ ye safunɛ in bɛ siri jugu tigɛ mɛ ni cɛ o cɛ y'a sɔrɔ muso o muso y'a sɔrɔ k'a saba ta k'a utiliser i mana min y'a la i bɛ tila ka wele kɛ ko Sidi ne y'i ka safunɛ ni tulu ni fɛn ta k'a utiliser ko dɔ y'a la mɛ a bila i kun na k'a fɔ ko Sidi Babaji ye sababu dɔrɔn de Sidi tɛ ala ye kira tɛ nabi ɲuman tɛ a ma ci wa i bɛ se ka nin ta k'a di dɔw yɛrɛ ma fana a tɛ foyi dilan o ye